N'i bɛ fɛ ka sanu sɔrɔ dama na, i bɛ sanu ɲini na, n'i bɛ fɛ ka sanu sɔrɔ, minnu dalilu d'a ma, n'i y'a sɔrɔ, n ta i k'a bila ka na dɛ. A sariti y'o ye, n'i y'a sɔrɔ, i bɛ n ta fɛnɛ bila ka na. Donc dama na, n'i bɛna bɔ dama kɔnɔ i wula fɛ, i bɛna bɔ, i bɛ siramugu san ani vɛn bilenni, i b'a ɲagami ɲɔgɔn na. N'i bɛna bɔ sisan dama kɔnɔ sisan, i b'o o ɲagami k'o o seri seri dama kɔnɔna la, siramugu ani vɛn bilenni. I bɛ bɔ o la. Ni dugu jɛra tuguni, e a bɛ sɔrɔ k'a ka dama baara kɛ. A b'o kɛ dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. A b'a kɛ semaine bɛɛ quoi. Chaque fois n'a bɛ baara kɛ, n'u dafara, i tɛ kalo kelen kɛ ko i ma sanu ba sɔrɔ. N'a sɔrɔla dɔrɔn, aa, a ka n ta bila ka na. O de kɔni don. A y'a partager, a y'a partager, a y'a abonner pour que bɛɛ k'a sɔrɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ dama baara kɛ, bɛɛ k'i dɛmɛ n'a ye. Mais ni sanu jiginna dɔrɔn, a bɛ fɛn. Ala sɔnna Mamadu.